Oniche oni nyatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa juin kalo tile 19 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka dase an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Daudu Ali Mohamedine ale kun bɛ an ka Mali kura taga sira yɛrɛ kɔni émission kɛnɛ kan ni yɔrɔ kofɔlen na ministre ye ale da se an ka jamana ka lakana ko situation yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ye walawalali yɛrɛ kɔni kɛ ni interview in senfɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni dɔn an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi an ka Mali département yɛrɛ kɔni ka directeur général ni o ye colonel major Sulemani Danbele ale kɔni a ye a ka laadala tile kɛ ni o ye kalo yɛrɛ kɔnɔna na san an ka Mali finitigiw o ye opération minnu kɛ kalo kɔnɔna na a bɛ walawalali kɛ o ko la yɔrɔ kofɔlen de la colonel major Danbele a bɛ walawalali yɛrɛ kɔni kɛ an ye k'an ka Mali finitigiw olu ye opération minnu kɛ wagati tɛmɛnenw na a bɛ olu ɲɛfɔ opération minnu fana bɛ sen na bɛ wagati min na fɔ ko bi a b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma Tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 laselikɛla an ka jamana telesoba la ni o ye ORTM yɛrɛ kɔni ko an ka Mali Cour suprême ma o ye min ye k'a daminɛ san 2000 ne ka taa bila san 2025 la ko bɛ fɛ an ka Mali parti politique yɛrɛ kɔni ka audit financier yɛrɛ kɔni kɛ o yɛrɛ de kɔni ye min ye ko jamana yɛrɛ kɔni bɛ financement min di parti politique ma o ma wari ninnu donna da min fɛ k'a laɲininen don parti politique maakɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na ni sɛbɛnw yɛrɛ kɔni min kɔnɔna na wari ninnu donna da minnu fɛ o ɲɛfɔlen bɛ o bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni ko in yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Cour suprême maaw fɛ wa o y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini de ye min ye k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ nafolo min di an ka parti politique ma k'a dɔn k'a fɔ ko wari ninnu yɛrɛ kɔni u tagara u taga sira fɛ ale ni ka fɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔnafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛya kunnafoni sira maa dɔw ni o ye African Initiative ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye kunnafoniya sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la mun y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko k'a daminɛ juin kalo tile 22 na ne ka taa bila juin kalo tile 26 la o furancɛ fanga ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔnɔna na ni wagati ninnu kɛ bisi jamana kɔnɔna na yɔrɔ min na kumaɲɔgɔnya o bɛna tɛmɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ale ni Vladimir Poutine ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaa ye ko ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛna na boli coopération ale ni ko caman yɛrɛ de kɔni kan min bɛ jamana fila ninnu kun kan tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2025 sufɛ yɛrɛ kɔni Faransi ka Assemblée nationale ma olu ye loi kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni adopté o loi in ye jumɛn yɛrɛ kɔni ko e maa min yɛrɛ kɔni i bɛ Faransi jamana kɔnɔna na i kɔni bɛ situation irrégulière la ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ i bolo bilen ni ka furu yɛrɛ kɔni kɛ Faransi jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ n'i ka papier yɛrɛ kɔni bila règle la wagati min na de nka ni loi kofɔlen ale ma ta fɔlɔ ka d'a kan a débat yɛrɛ kɔni nana kɛ session plénière dɔ la don nataw la ni débat yɛrɛ kɔni kɛra ni session plénière la n'o bɛn n'a kan ne n'o kɛra loi in yɛrɛ kɔni ale bɛ adopté nka n'u ma sɔn a ma yɛrɛ kɔni ni sariya kofɔlen ale yɛrɛ kɔni tɛ ta ni ka labaara yɛrɛ kɔni Faransi jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2025 G7 baw olu ka sommet kun bɛ ka kɛ Canada jamana kɔnɔna na ni sommet kofɔlen na min ye Donald Trump ye n'ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kun bɛ yen nɔ nka yirala k'a fɔ k'ale sommet yɛrɛ kɔni ma ban Donald Trump ale yɛrɛ kɔni teliyara kosɛbɛ ni ka bɔ Canada jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na o ko yɛrɛ de kɔni kɛlen Emmanuel Macron u ka kɔrɔfɔ la ko kun min kɔni y'a to Donald Trump ale teliyara ni ka bɔ G7 la ka sɔrɔ a ma ban yɛrɛ kɔni ko kun yɛrɛ de kɔni ye ko négociation ko bɛna tɛmɛ Israël ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la o ko kɔfɛ min ye Donald Trump a bɛ bɔ ni ka Emmanuel Macron ka nin kuma in nkalontigiya a y'a yira k'a fɔ ko min ye Emmanuel Macron ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ni o ye k'ale yɛrɛ kɔni i teliya ni ka bɔ G7 kɛyɔrɔ la ka d'a kan ko négociation de bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni Israël ɲɔgɔn cɛ la cessez-le-feu ko dɔ kun kan ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ale ta kun ni ka bɔ G7 yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka don États-Unis jamana kɔnɔna na ko finman n'o jɛma Emmanuel Macron a tɛ ninnu si kalama ko min yɛrɛ kɔni ka di Emmanuel Macron ye dɔrɔn a ka to ka yiri o de la a bɛ nin nkalontigɛ kuma ninnu fɔ ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi dun kibaru kɔnɔna na
Tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Daouda Hali Mohamedine ale kun bɛ an ka Mali kura taasira yɛrɛ kɔni émission kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen na an ka ministre de la sécurité ale kɔni ye walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye jamana ka lakanako lahalaya la an bɛ wagati min n'a fɔ ko bi minisiri ka kuma daminɛ yɛrɛ kɔnɔna a bɛ hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko min an ka jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ko o kɛcogo ka ɲi hali n'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ nka u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka o gɛlɛya ninnu ta ka bɔ yen nɔ yɛrɛ kɔni nka a bɛ sinsin a kan ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko lakana bɛ fantan an naani bɛɛ lajɛlen la ko kojugu foyi yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ko o ko in yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ cogo si la k'ali jamana baw olu tɛ se ka wa jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati a ɲɛma yɛrɛ kɔni minisiri ye laseli kɛ initiative camanw na minnu kɛ kun de walasa ka se ka an ka Mali finitigiw ka capacité renforcer kosɛbɛ o initiative dɔ ninnu na a y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka 700 olu caman yɛrɛ de kɔni donna finitigiw la formation dɔ senfɛ walasa ka se ka an ka Mali force de sécurité yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka patrouille yɛrɛ kɔni caya an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u ye sifinnaka 700 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ladon finitigiw cɛla formation militaire dɔ la a bɛ tila ka sinsin a kan ko kura ye ko bamaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni ko hukumu kan min yɛrɛ kɔni ye collaboration tɛmɛni jamana kɔnɔdenw ale ni finitigiw ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba bɛ o la ni kɛlɛ in na ka d'a kan ko lakanako o ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kunkan ko ye min ye lakodɔn sɛbɛn ko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na général Daouda Hali Mohamedine ale b'i da se o yɔrɔ ma a y'a yira k'a fɔ k'olu ye lakodɔn sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni dilan o ka ca ni lakodɔn sɛbɛn 1,000,000 ani dɔ ye ko nka o lakodɔn sɛbɛn 1,000,000 ani dɔɔni na maa 7,072 olu dɔrɔn de taara u ka lakodɔn sɛbɛnw labɔ o de la bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka lakodɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen autorités bolo k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u ka t'u ka lakodɔn sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni minɛ o fana tɛmɛlen kɔfɛ minisiri a bɛ sinsin a kan ko walasa min yɛrɛ kɔni ye maramafɛnw donlen an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ an tɛ a kalama yɛrɛ kɔni ka o ko in yɛrɛ kɔni bali o min ye an ka Mali autorités olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka siraw yɛrɛ kɔni contrôle caya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan sira contrôle yɛrɛ kɔni cayali o de bɛ kɛ sababu ye ni maramafɛnw ale ni fɛn kuntanw o kɔni donni bɛ bali an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira fana k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa ka se ka an ka policiers ani protection civile ka se ka olu yɛrɛ kɔni militariser ko ko in kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka an ka jamana policiers ale ni protection civile ma k'u yɛrɛ kɔni pɛrɛn ka menaces minnu yɛrɛ kɔni bɛ an kan olu kɛlɛli baaraw kama a b'a yira fana k'a fɔ ko walasa ka se ka an ka policiers ale ni protection civile ma ka olu militariser ka u labɛn walasa ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni na u ka se ka taa u kɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko o ko baaraw yɛrɛ kɔni na fo u ka maa dɔ de sugandi min yɛrɛ kɔni bɛ se a baara kɛcogo la ka ɲɛ kosɛbɛ ko min ye ji walankata ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ko an ka Mali autorités olu ye fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan min nana kɛ sababu ye ka ji walankata yɛrɛ kɔni ka an kisi o ma samiya nata in na ka d'a kan ji walankata yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni an ka Mali jamana kɔnɔna na o ye fɛn ye min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kuma caman samiya ninnu fɛ ko an ka jamana infrastructure minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ an ka jamana ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ko o fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka moderniser walasa ka se ka olu ka capacité bonya kosɛbɛ cogo min jamana ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati kuma kuncɛ kuma na général Mohamedine ale kɔni bɛ i da se kumaɲɔgɔnya minnu tɛmɛna AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ye a yira k'a fɔ ko jamana saba ninnu ye kumaɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la o kɛkun yɛrɛ de kɔni ye walasa jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni bɛ bamaci wale kɛlɛ min yɛrɛ kɔni na ka coopération tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bamaci wale kɛlɛ cogo ɲuman na o y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko u faralen ɲɔgɔn kan ni ka nin menace kofɔli in kɛlɛ o de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka région in lakana bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni ka basigi don jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kun ye an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Daouda Hali Mohamedine ale ka kumaw yɛrɛ de kɔni ye min ye Mali kura tagasira émission kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan min ye an ka jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni minisiri ka nin kuma o y'a yira an na k'a fɔ ko an ka jamana ka lakanako lahalaya ka a kɔni taabolo ka ɲi nɔ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ autorités kan bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi an ka DIRPA maaw ka directeur général ni o ye colonel major Sulemani Danbele ale kɔni ye conférence de presse dɔ labɛn min kɔnɔna na a ye an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lakunnafoniya an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka opération minnu bɛ sen na ka se ka jamana kɔnɔdenw lakunnafoniya o opération ninnu lahalayaw la an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛma
colonel major Suleiman Damele haya yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ wagati laban in na Banbaci walima olu ka attaquew caya kosɛbɛ AES jamanaw kɔnɔna na ko n'a ta o ta attaque nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da jara an ka jamana finitigi ninnu na DIRPA directeur ka kɔrɔfɔ la ko Banbaci walima olu jukɔrɔmadonni yɛrɛ kɔni don maa wɛrɛw fɛ hali n'a sɔrɔ olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka na ni fɛgɛya yɛrɛ kɔni AES jɛkulu kɔnɔna na ko wa o baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka na ni basigibaliya ye AES kɔnɔna na u bɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ de kɔni utiliser n'o dɔw ye drone kamikaze walima fɛn pɛrɛntaw ye ko n'a ta o ta an ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ ne ka Banbaci walima ninnu k'u ka janw fo ka taa se u ka attaquew ma ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen dagoya Banbaci walimaw la wagati laban ninnu na finitigi ninnu ye opération minnu kɛ ale n'u ye opération ba minnu kɛ min ye DIRPA directeur général a b'i da se olu ma ko Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye ko yen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna u ye Banbaci wale maa kelen yɛrɛ kɔni minɛ min kun kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ bagan feerela ye o kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka Banbaci walima u kun bɛ fɛ k'u ɲagamini min kɛ jamana kɔnɔdenw cɛla ka se ka o ko in bali ko attaque dɔ kɛra ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma Aguelec mara kɔnɔna na ko an ka Mali finitigiw olu ye baara siri Banbaci walimaw la nin yɔrɔ kofɔlen na wale min kɛra sababu ye ne ka tiɲɛniba de don Banbaci walimaw kun o ko in fɛnɛ kɛra sababu ye ne k'a yira an bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu ka capacité ka bon kosɛbɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la kuma kuncɛ kuma na colonel major Suleiman Damele ale bɛ jamana kɔnɔdenw encourager kosɛbɛ halisa an ka continuer ni ka to ka kunnafoniyaw di an ka Mali force de défense et de sécurité ma ka da kan o collaboration tɛmɛnen finitigiw ale ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la Banbaci wale kɛlɛli baaraw la wa bɛ kɛ sababu ye ne ka jamana ka lakana sabati min ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ in fɛnɛ na an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko min yɛrɛ kɔni jamana ka lakana ko o ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kunkan ko de a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'an tora ka bisigiya maa yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali force de défense et de sécurité ye an k'an teliya ne ka o kunnafoniya ta olu tulo kan o baara nin yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'a ka autorité ma u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni menace minnu bɛ an kan ka se ka o menace nin bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an ka Mali cour suprême maaw ye min ye audit financier dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ ni ye parti politique maaw kan audit financier min yɛrɛ kɔni bɛ a daminɛ san 2000 la ne ka taa bila san 2025 la an ka cour suprême maaw ye o audit financier nin yɛrɛ kɔni daminɛ ni initiative in bɔra an ka Mali cour suprême maaw ka section des comptes yɛrɛ de kɔni na minnu y'a yira k'a fɔ ko bɛna na ni audit financier yɛrɛ kɔni kɛ parti politique kɔrɔ nin yɛrɛ kɔni kan walasa ka se k'a jɛya k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛ wari min di parti politique maaw ma ko financement ka jɛya k'a fɔ ko wari ninnu donna u dondaw fɛ ni kunnafoniya in lasera tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 an ka jamana telesoba la ni o ye ORTM de ye ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka parti politique minnu yɛrɛ kɔni cira olu ka ɲɛmaa kɔrɔw yɛrɛ kɔni a laɲininen don u bɛɛ lajɛlen fɛ ko jamana ye wari min yɛrɛ kɔni di u ma k'a daminɛ san 2000 la ne ka n'a bila san 2025 in na wari in donna da minnu fɛ k'u kana o bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara in b'a daminɛ san 2020 la ne ka taa bila fo san 2025 la ni wagati kofɔlen na État ale tun bɛ ka financement di parti politique maaw ma ko wari ninnu donna da minnu fɛ u ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ko wa délai dilen don parti politique kɔrɔ ɲɛmaa maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko délai dan juin kalo tile 30 nata in yɛrɛ de kɔni parti politique kɔrɔ ɲɛmaa maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka u jija nin don kofɔlen in k'a sɔrɔ u ye u ka ɲɛfɔliw yɛrɛ kɔni kɛ sɛbɛn dɔw kan u bɛ taa sɛbɛn min yɛrɛ kɔni di cour suprême na ni baara min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ cour suprême maaw fɛ u bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔdenw ni jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini na ni min ye jamana ka wari mana don da minnu yɛrɛ kɔni fɛ wari in kɛra cogo min ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ cogo min jɛyali o kɔni ka ye jamana ka wariw yɛrɛ kɔni taga yɔrɔw la min yɛrɛ kɔni ye parti politique maaw ye ko juin kalo tile 30 nata in san 2025 o wagati yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen taara ni ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni cour suprême na sɛbɛn min kɔnɔna na ka daminɛ san 2020 na fo ka taa bila san 2025 la jamana ye wari min di parti politique maaw ma o ye baara minnu kɛ ni wari ye ko k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛbɛn ninnu kɔnɔna na African Initiative ni o ye kunnafoni di sira dɔ ye o maaw kɔni ye laseli kɛ k'u ye kunnafoniya sɔrɔ surtout dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la mun y'a yir'u la k'a fɔ ko an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko k'a daminɛ juin kalo tile 22 la ne ka taa bila juin kalo tile 26 la ko furancɛ fanga ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni na taa Irisi jamana kɔnɔna na yɔrɔ kofɔlen na walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Vladimir Poutine ɲɔgɔn cɛ la n'o ye Irisi jamana ɲɛmaa ye African Initiative maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka source dɔ fana y'a yir'u la k'a fɔ
ko min ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko juin kalo tile 24 ko bini ma ko fɔlen sɔrɔ Russie jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moscou ni kunnafoni sira ma ni yɛrɛ kɔni ka source ka kɔrɔfɔ la ko furancɛ fanga ɲɛma ale ni délégation min yɛrɛ kɔni bɛna ta o délégation in na an ka ministre dɔw yɛrɛ kɔni bɛ a la minnu bɛna u sen don nin baara in na ko wa ni délégation ninnu taara kumaɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ u ni Russie ka maa dɔw fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ la coopération na sira dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o dɔw ye énergie sɛnɛko fo ka taa se kɛlɛko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ma ko Mali ka délégation ale ni Russie ka maaw yɛrɛ kɔni bɛna kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ni fɛnba ninnu de kan source kelen y'a yira k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale n'a ka délégation yɛrɛ kɔni taalen Russie jamana kɔnɔna na k'u sigilen don n'a ye k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn caman bɛna tɛmɛ Mali ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la ni ɲɔgɔn ye sen fɛ hakilina jiginna san 2023 juillet kalo wagati son excellence le général d'armée Assimi Goïta n'o ye Mali furancɛ fanga ɲɛma ye ale ni Vladimir Poutine n'o ye Russie jamana ɲɛma ye ale ni nin kɔni ye ɲɔgɔn ye ka sanga ni Russie ni Afrique yɛrɛ kɔni ka sommet ye min kɛra Russie jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saint-Pétersbourg o visite in kun ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka tagali fɔlɔ yɛrɛ de kɔni Russie jamana kɔnɔna na kabini a kun bɛ fanga la Mali jamana kɔnɔna na wa san 2025 avril kalo wagati min ye an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye wagati min ale kun bɛ Russie jamana kɔnɔna na ale fɛnɛ ye laseli kɛ ko juin kalo yɛrɛ kɔnɔna min ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale bɛna na taa Russie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa a se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Vladimir Poutine ɲɔgɔn cɛ la Africaine Initiative maaw ka nin source in kɔni y'a yira k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛma n'Ala sɔnna ma ale kɔni bɛ taa Russie jamana kɔnɔna na ne k'a daminɛ juin kalo tile 22 la ne ka taa bila juin kalo tile 26 la walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie jamana ɲɛma ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na février kalo tɛmɛnen Faransi ka Sénat maaw olu kun ye loi dɔ yɛrɛ kɔni adopté a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 26 nata in na san 2025 session plénière dɔ yɛrɛ kɔni nana kɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni nin loi kofɔlen min adoptera Sénat maaw fɛ u bɛna na débat yɛrɛ kɔni kɛ loi kofɔlen kan ni loi yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ ko ni e maa min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni i kɔni tɛ situation régulière yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni furu kɛli ye Faransi jamana kɔnɔna na ko o yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ ni ma kofɔlen bolo a yɛrɛla k'a fɔ fɛnɛ ko tɛnɛn tɛmɛnen de juin kalo tile 16 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ Faransi ka Assemblée nationale ma olu kɔni ni projet de loi adopté nka o y'a yira k'a fɔ ko walasa loi yɛrɛ kɔni ka adopté kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fo juin kalo tile 26 nata in na san 2025 u ka session plénière dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u bɛna débat yɛrɛ kɔni kɛ ni loi kura in kan min kɔni ye Faransi ye k'ale bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni jamana kɔnɔden wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kan k'u tɛ situation irrégulière yɛrɛ kɔni na k'u bɛ fɛ ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni bali ni ka furu kɛ Faransi jamana kɔnɔna na Faransi ka commission des lois maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u bɛna ni loi kura min yɛrɛ kɔni ta o kɛ kun de ye walasa ka fanga di officier d'état public ale ni ministère public maaw yɛrɛ kɔni ma Faransi commission des lois maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Faransi bɛ fɛ ka ni loi kura min yɛrɛ kɔni ta a ka jamana kɔnɔna na o kɛ kun de ye walasa ka se ka fanga yɛrɛ kɔni di officier de l'état civil ale ni ministère public maaw ma walasa o maa ninnu ka se ka furu labɛnniw yɛrɛ kɔni kɛlɛni ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna na ka ka ko kuma caman yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔden wɛrɛ minnu bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na u bɛ nin ko sugu nin yɛrɛ de kɔni kɛ ni o de ye ka furu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni Faransi jamana kɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ la ka ka ko jamana kɔnɔden wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na olu ka paratiki yɛrɛ de kɔni ye nin ye ni o de ye u bɛ Faransi jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni furu walasa ka se ka u bila situation irrégulière la walima ka se ka Faransi papiyew sɔrɔ ni proposition de loi min yɛrɛ kɔni kɛ bɛ Faransi jamana kɔnɔna na yanni o ka kɛ o y'a sɔrɔ san 2023 wagati ye fɔɲɔgɔnkɔrɔ de tɛmɛna Faransi maire dɔ ni furukɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ la o de kɔni kɛra sababu ni Faransi autorité maaw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni sariya in yɛrɛ kɔni adopté ko san 2023 wagati Béziers maire ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Faransi sud ya fanfɛla de la ale kun kan ka furu siri maa fila de ni ɲɔgɔn cɛ la ni kelen o kun ye Faransi jamana kɔnɔden ale si bɛ san 29 na kelen dɔ ye ale yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔden wɛrɛ maa ye a si bɛ san 23 de la a yɛrɛ k'a fɔ ko muso in de kun ye Faransi jamana kɔnɔden cɛ in ale yɛrɛ kɔni kun wajibiyalen don ni ka bɔ
ko Faransi jamana kɔnɔna na nka o n'a taw ta kɔni kun bɛ ka taa mairie la walasa ka se ka furu tɛmɛ ani ni muso in ni ɲɔgɔn cɛla la. A Faransiga ni mairie ale kɔni y'i ban ni ka ni maa fila ninnu ka furu siri o kɛra sababu ye ni maa fila ninnu fɛnɛ kɔni taara ni a ye kiri maaw ɲɛma. Maa fila ninnu yɛrɛ kɔni talen ni mairie ye kiri ɲɛma yirala k'a fɔ ko mairie yɛrɛ kɔni bɛ kiriko dɔ yɛrɛ kɔni baara la ko a bɛ se ka kɛ a bɛ san 5 kaso kɛ a bɛ tila ka euro wari ba 75 sara ko wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ a ka mairie jɔyɔrɔ o fɛnɛ bɛ se ka minɛ a la k'o sababu kɛ ni affaire ko in ni fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛna couple in ale ni Faransiga ni mairie ɲɔgɔn cɛ la o de kɛra sababu ni Faransi autorité ma o bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka loi kura yɛrɛ kɔni ta u ka jamana kɔnɔna na loi min yɛrɛ kɔnɔna ni e maa min yɛrɛ kɔni bɛ situation irrégulier la Faransi jamana kɔnɔna na i kɔni tɛ se ka muso furu Faransi jamana kɔnɔna na bilen fo ka taa fɔ n'i ka situation yɛrɛ kɔni bila la règle la wagati min na de nka ni décision in a kɔni yirala k'a fɔ k'a ma ta fɔlɔ juin kalo tile 26 nata in na session plénière dɔ de bɛna kɛ Faransi jamana kɔnɔna na min kɔnɔna na o bɛna na décision in yɛrɛ kɔni de b'a kɛ ni décision in taara nin yɔrɔ kofɔli in na a bɛ taa bila cour constitutionnelle maaw ka yɔrɔ la walasa olu fɛnɛ k'u ka décision di a ko ɲɛ kan ko wa ni nin session plénière yɛrɛ kɔni na autorité ye décision ta k'u bɛna na nin loi kura yɛrɛ kɔni ta ni o kɛra a bɛ taa di Faransi conseil constitutionnel maaw ma walasa olu fɛnɛ k'u ka décision ta sariya kura in kan. Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye laseli kɛ komi États-Unis ale ma weleli foyi kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma walasa ka cessez-le-feu dɔ tɛmɛ Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛla la. Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ma weleli foyi kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la bɛn kan ko hukumu kan ko kuma ma tɛmɛ États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la wa États-Unis ma Iran wele o ko ɲɛ kan fɛnɛ. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la k'ale mago bɛ min yɛrɛ kɔni na o de ye Iran a ka programme nucléaire a ka o ko in yɛrɛ de kɔni bila wa ala an ganiya kana na jigin u kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna na segin u ka programme nucléaire in kan komi ye cessez-le-feu tɛmɛnen Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ la ko États-Unis mago foyi tɛ o la mago bɛ min na o de ye Iran ka jɛ a ka programme nucléaire in kɔ pewu. Tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 16 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye G7 sommet o kun bɛ ka kɛ Canada jamana kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen na Donald Trump kun bɛ yen nɔ nka hali sommet in yɛrɛ kɔni ma ban Trump ale teliyara kosɛbɛ ni ka bɔ Canada jamana kɔnɔna na walasa ka segin ka taa a ka jamana kɔnɔna na ni o ye États-Unis o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na Trump ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a tagakun na a y'a yira k'a fɔ k'ale teliyali ni ka bɔ G7 sommet yɛrɛ kɔnɔna na o ni kumaɲɔgɔnya tɛmɛnen Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan ko yɛrɛ kɔnɔna k'olu ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la k'ale Donald Trump tile kelen ma deli k'a fɔ k'a mago bɛ cessez-le-feu la Iran ani Israël ni ɲɔgɔn cɛ la o kɔfɛ tuguni Donald Trump a bɛ tila ka Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa a b'o critiquer fɛnɛ a kɔrɔfɔ la ko Emmanuel Macron a bɛ fɛ maaw yɛrɛ kɔni ka a ye ko yɛrɛ de kɔni na Emmanuel Macron a ye kalon tigɛ k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni y'i teliya ni ka bɔ G7 yɛrɛ kɔni sommet na walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka kɛ médiateur ye Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ la cessez-le-feu ko dɔ hukumu kan Donald Trump ka kɔrɔfɔ la ko Macron ka hukuma in tɛ tiɲɛ ye ko kun min kɔni y'a to ale y'i teliya ni ka segin ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na o kun finman n'a jɛma Emmanuel Macron a t'o si kalama ko nka a ka jɛya bɛɛ ale ma segin ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko cessez-le-feu bɛna na tɛmɛ Iran ni Israël ni ɲɔgɔn cɛla la k'ale seginni teliya la ni ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na ko o kun ka jugu ni nin bɛɛ nka cessez-le-feu ko kɔni tɛ ko Macron y'a dabɔ a kama a m'a dabɔ a kama o sanga ani wagati Macron jo tɛ kow la nka Donald Trump a kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko programme nucléaire min bɛ Iran yɛrɛ kɔni bolo a k'a lajɛ ni ka nin ko in yɛrɛ kɔni to yen pewu Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko Israël a bɛ ka attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma k'a bɛna na dɔ bɔ o attaque ninnu na ko nka ko mɔgɔw bɛna na bɔ a kalama don n'a nataw la ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni maa si yɛrɛ kɔni ma dɔ bɔ i ka attaque in na kunnafonidila dɔw kɔni ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ɲininka ko ni Iran ni Israël ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ale ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka intérêt dɔw ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na ko États-Unis bɛ mun kɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ye jaabi kɛ nin yɔrɔ in na ko n'a kariya kɔni ye Iran yɛrɛ kɔni minɛ ka maga hali États-Unis ka jamana kɔnɔden kelen yɛrɛ kɔni na ko min ye États-Unis k'a bɛ jaabi farimanba kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma jaabi min tiɲɛni nɔ bɛ bonya kosɛbɛ ko min ye n'a sɔrɔ États-Unis kɛnbɛn ni ka plan dɔw yɛrɛ kɔni bɔ walasa ni Iran yɛrɛ kɔni ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ale ka intérêt ma ni États-Unis bɛna min yɛrɛ kɔni kɛ o ko la n'a sɔrɔ États-Unis ye o plan bɔ ka ban
Donald Trump a b'a yira k'a fɔ k'a ti jaabi kɛ ni ka ɲɛsin o ma fɔlɔ. Donald Trump ɲininkala tuguni yɛrɛ kɔni ko n'a sɔrɔ États-Unis yɛrɛ kɔnɔna na fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ka ɲɛsin Iran ma ni Iran banna yɛrɛ kɔni k'a ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni dabila. Donald Trump ye jaabi kɛ o yɔrɔ kofɔlen na a y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni b'i jigi da kan k'a fɔ ko ɲani États-Unis yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Iran ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni jɔ k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ k'o b'a sɔrɔ Iran ka programme nucléaire in bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka d'a kan a tɛ fɛ yɛrɛ kɔni min ye olu États-Unis olu ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka taa Iran ka programme nucléaire ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. O de la k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko ɲani ko in ka se États-Unis ka wulili ma o b'a sɔrɔ Iran ka programme nucléaire bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. Ko renseignement national directeur wagati tɛmɛnenw la ale kun y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ko k'a fɔ ko bɛrɛ tɛ Iran yɛrɛ kɔni jɛ ni ka arme nucléaire sɔrɔ ko o kun y'a yira k'a fɔ k'o ti tiɲɛ. Donald Trump ye jaabi kɛ o ko in yɛrɛ kɔni na ko o maa kofɔlen ye min fɔ k'ale mako foyi ti o la k'ale kɔni bɛ min dɔn bɛrɛ t'a jɛ Iran ale ka arme nucléaire yɛrɛ kɔni sɔrɔ. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnbɛn Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni k'a ka jamana kɔnɔdenw labɔ yen nɔ hali n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan dɔw kɛn bɛ ni k'u ka sanfɛlaw yɛrɛ kɔni datugu k'olu États-Unis autorité ma olu b'u se bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se k'u ka jamana kɔnɔdenw bɔ Moyen-Orient kɔnɔna na cogo min u ka lakana bɛ se ka sabati. Nin yɔrɔ in na an bɛ aw la kunnafoniya k'a fɔ ko minnu yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni k'a miiri ko Donald Trump ale bɔra G7 yɛrɛ kɔni sommet la ka d'a kan ko a bɛna kɛ médiateur ye Iran ale ni Israël ɲɔgɔn cɛ la cessez-le-feu dɔ yɛrɛ kɔni na ko o kuma yɛrɛ kɔni ti tiɲɛ ye ka d'a kan Donald Trump a y'a ko walawala bɛɛ lajɛlen ko Emmanuel Macron min kɔni ye nin kuma in fɔ ko maaw kana da a ka kuma la ka d'a kan publicité kow de ka di o cɛ in yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni bɛ fili la a y'a dabɔ kama a ma dabɔ kama ni ma ko fɔlen a bɛ fili la o de la maaw yɛrɛ kɔni ka u sigi dɔrɔn ni ka kow jateminɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na cari ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.